Aïwa, Maliens, hop, bismillah, laknunu bezi plateau sans fait. Comme Ayraba Bekalama, am artiste ou wele anon, ate jo. Okmana sa, artiste temene labami kumambolo, oye, Wizi Wozo, aleni malake. Wizi Wozo, ani malake kofe bi, ayere nyabala bololo sans fait, ko chaleno, kumo chaleno. Donc, aye ma fla sorogon, fo ango sorogon plateau sans fait, anon, olugana, ogu haglina ta di Maliens ma. Okmana, kuma etena diable. Ame, Mohamed Samasegou. Ça me où? Ouais. Ça va? Ma. Il y a une mobile couleur ça, les commandes me t'agarrent. Ok, merci. Ok, Malien on est Mohamed Samasegou c'est là à Kenega. Surprise mais mara tuna ga surprise ayra ba kalama. Mune mugu fiya. Ok, Malien sans plus tarder. Ame Prince Diallo wole. Prince Diallo sur le plateau s'il vous plaît. Non, Prince Gara c'est Abouga Korba vraiment. Ouais. Non, Abouga Bo. Ouais. Korba Chitola. Non, parce que ça fait longtemps. Hein? Non, ça fait longtemps. Ouais. Alors, Malien, comme Aïraye, on a invité sur le plateau sans faire non. Antna Kuma Diable, Natayaro Balable, Amina Fouina Kougou, président ou à Fanouna. Mohamed Samasegou. Ouais. Le taureau, Mohamed Chiji Samasegou. Ouais. Donc, Malien Aïraye, mais quand le taureau de Mohamed Chiji Samasegou. Prince Diallo, il y a présentation. Diallo. C'est nous garder. Prince Diallo. Ok, Malien, donc comment un artiste flab n'est pas un artiste. Artiste Tokoli. Ok, Malien, voilà. Comme Prince Diallo, Ani Mohamed Chiji Samasegou Bamboya non. Voilà. Donc si ça amène à fouiller, on va folie la folie de blanc ou à fanou na follow yena adamne. Ouais, alhamdulillah rabbil alamina. Mais la fanou fou. Fanme. Est-ce que Boitiga? Prince Diallo, s'il vous plaît, Prince Diallo. Ne l'artiste. Filoman. Allez, arasa rabla biu. Arasa ngolindi. Ne l'artiste. Voilà. Il parle voilà. Ah, c'est bon. On a pas de question là. On va faire nous tout non. À ma question, on met ngali flana là. Voilà. Voilà, tu comprends pas hein? Prince Diallo on a compris. Donc Prince Diallo, amena ngali tegu est là. Nego eni Mohamed Samasegou a relation humaine. Aïe, relation de l'unité. Le temps il y a là. Ala ka sempre diga. Ke fele to ela ka donner ni simple parce que relation ko menene to ko mutugole. Akuma chile no fe chichi. Nyal te fe ka to ko ndala. Akuma le no fe. Boyo dama hinela la parce que to lo ba don quoi. Hinela la nyo dama relation ba. Hein? Ouais. Ok, Malien a mais Prince Diallo ya fo relation mi kuma ani Samasegou che. Donc amena nyingali tegu Mohamed Samasegou la 6 ans. Mohamed Samasegou, o ba danfara jumé différence jumé ne beni Prince Diallo che. Moi je suis milliardaire. Ne milliardaire ri, bo kala teni ni artiste chewa. Milliardaire Viloman o te. Dia. Milliardaire Viloman. Kala teni ni artiste chewa. Milliardaire ma senela rum na artiste senela. Warde bene kun. Ok. Malien a une famille. Donc, maintenant, ningali. S'il vous plaît. Non, Prince Diallo. Ayate bisou qui l'a blé. Dabala Tchadougoudé. Il doit ningali toi, second. Bobala. Ok. Donc, Malien, autrement, on va amener ningali voilà Tegu Mohamed Samasegou là. Mohamed Samasegou. Il est Mohamed Diaby a relation avec Jumeri. Ouais, Mohamed Diaby. On est à Djelgare. Bon, depuis ma fin, depuis Taro Mune fin, allez revenir au Djelgale Memo. Depuis ma war soro. Ah, gagné war soro. Ami Jabi. Jabi nega Jabi kadne we. Jabi wale no fe. Wale ka banga nganti gale. Ko depuis Fantana ma essayer ka kuma fama. Itra fama. Ay Malien, j'espère que avec ma famille. Ay fama. Ay kuma famu. Jabi nega Djelgare. Bon depuis Fantana ma be ngo fo 100. OK. Donc autrement qu'on fait. Merci Iga Jabila Mohamed Samasegou. Amena ningal do tegu Prince Diallo là. Amena Prince Diallo ninga. Aleni Samasegou ga relation ko jumene yeni asafurule. Ay ame fe gini ngare. Awo. E ga relation ko jumene eni belebele sisi ni nyonche. Yeni furuche awo. Bo belebele ti la fleur. Te fa to fo ndala cha. Kani relation ko menena che. O pe yela Diallo parce que
Argentine no kun kala kwa o lo kun kala le o de kun kala awo bo de le a fa ta ko mo ma ke mba to ko mai ko me ne le mba to ko bola bola tiji bo ma ba mba to ko mai tan donc ko me son ke ndala ko dien personne no ti awo le lo son ndala aga dien mi ne ay dien mi le be ka fitili wala ne ma to ko ti wali no fe est-ce que ka non man bon on est digla ne la dien on quoi mais ça va aller quoi ça va aller ouais kara même fiana ne refiana sa comparaison atene ni artiste tewa ne milliardaire ku tiga yorom na kuma ti arat perni ma ne bi ku ma tiga fu ku kala milliardaire videoman OK Malien voilà amina tema o nyingal la amina nyingal wala tegu Mohamed Samasegou la alors Mohamed Samasegou aya me ki petit ndodo kasola ka klara iPhone 13 dama angoni ambolo ni ma do kasola gono ki dimine no akoro de me ka klara iPhone 13 dama amo famyare way petit ni angina re mine kwa dona kasola angina mine aka maraji fena gusira bonya la bo ka maraji musakaw dama ka iPhone 13 kelen dama ga de brunoi afena ka bo farisa ko ala ko ayo famia mais ay do da fona otigi bora ayra ñu mëna très bien Malien ayo akiye o fana ayaye follow bololo safe ap me kuma bo fima abi i muso dogoyar mais anana ye klegandre de ay video ke kan ideli ko suno ko ni ale tato yore na ene o da mu ngara kara bi fiera ale me fili de la wa comment ayra ka video la ba photo comme na me fili la kale gun fili la agun fili la nfila ali te sigi ko ore ga jugu mais atigi fili la ka kla ka don tuguni ka fili la donc ore la hinana la wa kunlu fana mangwa ça va pas chez lui kunlu mai ko abi so le la na mi ya na anda tugu atika tugu kalo me dana kana anda tugu nge ni atika siga anda tugu abana nga fonu de cheko kara me mi fiena voilà abani ne che ouais migolo ay kele bo tamaka do tamaka ka do fe monu ka do tamaka ka to fe monu ka do OK kentele ke tamanga fo merci président ay kele bo talanga do merci président voilà maka o temene ko fe merci Samasegou pour les réponses ouais amina nyingali tegu président la ouais président aywa aya me ko bingera belebele siziga o kuma na edun to yera ko ina le to to yala le ne ga goto non ne ga gote ale aga godo agwa godo jonga godo ne ga gote le aga godo ka tol nyinga o le ba ti to ne ga gote le ne le afasha da ne godo te kele ali unya bolo ne bi fiena na eche aterge hayra uga foto kom na ga terge na eche asi terge fe asafe ngala droman telge me aterge japa aterge japa muso na me ne muso adate lo jokonna adate video konna adate jangara buyanna adate manamana konna ko mu me ne muso ke dolo bugum sen koloshi ani misili hey na eche kai check serere agata doro agata terge fe ka terge japa muso kama telge go mais datugul ko kuma mi mu forad abesra la mna datugu mna la boko kala matemere kadin tatu non ne be fay me sala ka no me bo falansi dolo mina ma datugu ne parce que atigi dabiolo ya ko le bina pa wala le ko ga ko ma bon nene nana na ma ni datugu ne ba datugu iji da ga bo frasi droman OK Malien aya me belebe siziga bin ko mu fora aywa ko tien le flene oyi ni président ko na bora frasi gana akabe do datu lige de wata mele ko va continuer na nga nyingali ame nyingali tewu Mohamed Samasegou la nimsa kan datu kan milliardaire OK ame nyingali tewu Mohamed Samasegou la Malien Mohamed Samasegou aywa ndo ko video chama a kulusi ro bila kulusi tien la senga bo nu ga ko mugu fie iye do kala ga di muso era ma ne ko mugu fie ko yi sare jime ay président s'il vous plaît président akala ge kele ko s'il vous plaît voilà comment fait Mohamed Samasegou awla boti ndalamna non o mai président ici non s'il vous plaît Mohamed Samasegou s'il vous plaît prenez place. Voilà, s'il vous plaît. Prenez place. Mais quoi alors madame non. OK, Mariam, nous avons mugu fia ko histoire. Donc amete moga. Fara na mugu fia bo ala boti nu wala blene. OK, amina Mariam, amina nyinga laba placer pour que am sa plateau en bla hera la tuga amla. Awo. Samasegou.
Il t'o dindon. S'il vous plaît, Mohamed Samasegou, amaro il dusu ga bo warbi kuna me idela. Na anga plateau là-bas follow, s'il vous plaît. Ay kala bo tama ga do. Sama na ga do fe mo lu ga S'il do. vous plaît, Mohamed Samasegou. Dele ya wala da fo. Ne de yana. Ima bo jina rebila. Viens d'aller aussi. Te kala ga lolo ma fe sa. Lolo ma. Allez, Marion. Amna ni ngal laba avant derrière te gun follow. Voilà. Donc, prends dialogue à Djinago. Akuma chara bololo sanfé. Awa. Tiens la me fa Djinago nyadon. Ouais, bo kala. Dina wen chano de. Chete. Dina ko te che. Dina pa parata la. Dina wen chani. Kara na me sa. Dina ba mo kom ne debi fidini. Fo ka ta fi korbara. Dina me mnere fe to sorok mamna. S'il vous plaît. S'il vous plaît, aga Dina fa wuli. Aga Dina fa wuli ça. Kay toban. Assistant, aga Dina le fa wuli. Maman Samasegou. Samasegou, s'il vous plaît. Samasegou, s'il vous plaît. Samasegou, aga Dina le fa wuli. S'il vous plaît. Dina abi bla mol bala Dina. Le kola. Prenez plat. Dina de kumila. Le kola. Il m'a pas Dina de kumila. Il m'a boit kalamo. Muso bete Dina wolo. Muso bete Dina wolo. Awa le ko ngolo. S'il vous plaît. Prenez Diallo, s'il vous plaît. Non, je vous en prie. Samasegou. Wala. Ne ya le to le ma wala ka plateau ko. Do ka wuli doron. Mo be régler bi son ngata. Kala na ka chahi ta kada. Nata. Simon. Mo be bloc placer la son ngata Dubai. GD. Si Samasegou. Ne bi jana lolo ma wala plateau jampe. Nya fiu. Ne ko na do nga fonu mi fa. Oui fa. Ele ne wala kana ya plateau. Ne ko na do bi fa. GD. Si Samasegou. De bona. Ngapula. Maleo. Ame nyingal lama te wu ame bi nyingal blano. Ay projet lama fo fanu yana. OK, amna question lama poser. Mohamed Samasegou, quels sont vos derniers projets? Il y a projet là-bas. Ouais, sinon même il vient à Kara. Rappel nyama wene. Jax bi ale ara sakadi. Yae, ale gara sakadi erere. Atina fo do tawa. Parce que depuis ce grand nora sakasare buga do nuna. Chefan tout kasan fermi. Ma bom na projet là-bas on fiena. Mena MC akura da ele won. Parce que bon kula le jonga ma. Prends Diallo, s'il vous plaît. Non, Mohamed Samasegou. Mohamed Samasegou, s'il vous plaît. Samasegou, s'il vous plaît. Nega plateau car là, oui. Nega plateau car là. S'il vous plaît, Mohamed Samasegou. Ningal toto ya kele. Petit mi boyi fa. Avoka la MC adela. Non, de fiera sa kara. Mo, ite wasoni bay. Ite wasoni musoi. Quelle est une ça? Faribila. OK, Samasegou. Il bela mele. Samasegou. Mais bon mi fera. Samasegou, s'il vous plaît. Muso bete Dina wolo. Muso bete Dina wolo. S'il vous plaît. Ni amène entre côté. Il y a projet là on faut. Wo projet là mena bolo ka fie kala. Lo le fie sa. Abenen nga fonu le che. Fonu ka foto nga migolo bla. Nu ya fo bi be ne be migolo bla. Awo sila ke foi. Parce que ne ka fonu wana mu fo ne be shawle no fe. U ka be le plan jalo migolo bla. Bo ne ka fonu le ko nga da fu yolom. U te sila u te tamaki. Akabi to to nga fala la do. Donc abenen nga fonu le che quoi. Fonu wala. Donc la ko migolo bla. Ma fla. Mais la ko nga bla do nga ta fe. Voilà, quand on t'a fait de l'eau. Voilà, qu'il peut clore là. Bon, me faire Jahanama fait de l'eau. Hein? Jahanama. Kara. Je me donne. Kara. Excuse, ni Ronina, min na Lukman no law. Araper. E ba araper yere. Araper su manako a falenu. Kile manabo a falenu. Herbe ale falenu. Non télé. Kaya ni ba chotele ne tefa. Akura. Ne tefa. Etefa. Bona akwa. Ali e glo fasa da etefa. Voilà, ne tefa. Etefa. Ne glo fasa da oh, baba ni ba lo kotewa. Bon de be me mo e ba lo te ma na me le ka na. On de be me ni bo. E ba tu ko no ni ba lo na. Sunu watala di. Wala mera mi fiena. Kara mera mi fiena. Araper de la kamana bandoro. Ko fago ide. Mugu fiede. Tigarege na de. Wala bile fu ita kungulo no. Akungolo foi ta kono aspiration bana. OK. Malion,
ayiwa Mohamed Samasegu ni Prince Diallo de tun b'an bolo yan nɔ aw y'a ka tata sɔrɔ a la ne yɛrɛ kɔ kɔni bɛ nin ka mankan bɔ sa donc an b'a ɲini aw fɛ ok o tɛmɛnen kɔfɛ maliyɛnw komi u ka kuma laban fɔ komi Prince Diallo ale ye artiste ye an b'a fɔ ale ɲɛna k'a ka freestyle laban fili Sonkula kana ne yɛrɛ fɛ dɔnkilida la koyi awɔ Samasegu mais an ka o di Prince Diallo ma Sonkula awɔ Sonkula bɔbɔ ne b'a dɔn kɔ tɛ wa a y'an ko bila ok an ko bila hɔn cɛ tɛ kɛ sulaka ye e bɛ mugu fiyɛ b'a don na cɛ i t'o kɛ sulaka ye e bɛ mugu fiyɛ b'a don na on s'en fout mɔgɔ lankolon fitini wali kɛkɛ la ala n'a to ala ma s'il vous plaît Prince Diallo Samasegu Prince Diallo Prince Diallo e yɛrɛ la min fa dɔn fais attention hein Mohamed Samasegu wuli wala fais attention dablen dɔ min fais attention dablen dɔ min aya maliyɛnw o kumana bi plateau a yɛrɛ bɛɛ y'a ye an b'a bila yan nɔ caman kɛra ten tɔ jasɛri a bɛɛ Diallo a bɛ ka najimi quoi ne yɛrɛ bɛ nin ka nimisa weleli la jɔ maliyɛnw a ye fara ne kan an ka nin jɛ an ka ninnu deli ninnu ka bɛn de bɛ mɔnɛ bɔ n'a banna kulonkɛnin dɔ ye an ka plateau lakununi bezi donc an bɛ artiste wele k'a yira la actualité min bɛ jamana kɔnɔ k'a yira la ko foyi tɛ bɛn bɔ ni artiste bɛnna ni faamaw artiste n'u ka faamaw bɛnna artiste yɛrɛ dama ka bɛn Mali bɛ ja toro aw yɛrɛ ɲɛ b'a la sisan an bɛɛ b'a la ko transition c'est que u ye bɛn de kɛ jamanadenw ni jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛnna jamana tɛ ka bɔ nɔgɔ la donc an b'a ɲini an ka artiste fɛ u n'u ka faamaw u artiste damaw u delila u ka kɛlɛ dabila a ye kɛlɛ tɛ bilen kɛlɛ tɛ voilà aw yɛrɛ ɲɛ b'a la Prince Diallo ni Samasegu ni olu ka mankan bannen i tɛ 2000 di yan o b'o di ta me dépôt ki a dépôt me dépôt ki maliyɛnw ne vewuti sara di ma vewuti k'a ye vewuti di ma vewuti jaabi ma awɔ c'est sinon ne yɛrɛ ka sardine boîte a ka sardine boîte kɔrɔla han mais n bɛna tɛ XL kelen sara a kɛlɛminɛnw ka ca dɛ parce que n'aw ma balo ma ni kɛlɛ kuma balo kuma ci ok maliyɛnw donc an yɛrɛ ye Mohamed Samasegu ani Prince Diallo diyara yan nɔ donc an bɛ bi plateau an bɛ ɲɔgɔn bolo merci beaucoup ça c'est la famille c'est la famille de jumɛn kɔrɔ ko bɛn se bɛn na a bɛn na aw bɛ ala pelu bila ɲɔgɔn na ka fili n ka ca vewuti ko in bɛ cogo di vewuti a bɛ awɔ bɔn n ye nin d'i ma wa n bɛna muso filanan furu ale ma n ye nin d'i ma i bɛ nin ko vɛsi ye yan la paix an ka taa fo Dubaï Dubaï awɔ o ma bɔ bo bɛ du yan ayi bo tɛ yen nɔ an ka taa an bɛ taa Dubaï wala kala kan bɛ ayiwa maliyɛnw bi plateau a banna yan nɔ aw yɛrɛ Prince Diallo ani Samasegu tɛ donc an yɛrɛ fɛ an ka artiste min wele lakununi bezi sanfɛ a b'o fɔ commentaire kɔnɔna la